nokera baraditi yebile atei ala ko ale n'a ka jonjɛ i bɛ se ka kɛ maa kelen ye o yɛrɛ ma daga ala fɛ yen ka kɛ dulɔmiya ye ka kɛ cɛnikɛla ye jurunu b'ale ni e cɛ n'a ye ala jaabi yafa ye ma n'a ma jaabi don tasuma kɔnɔ wa ala ti yafa maa ma wale jugu kan o bɛ ala de bolo nka jurunu min ni ala t'a da don la fiyewu o de ye jɔn ni dɔwɛrɛ kɛ jurunu i ni jɔn dɔw cɛ n'i sera ala fɛ k'a sɔrɔ mɔgɔ tɔɲɔ jurunu b'i kan na ala ti yafa min na o ye bari n'o tɛ ka yafa ala ti yafa a y'a ja don o la a ma walanda kura dilan bi nka walanda kɔrɔ dɔ bɛ yen an bɛna o mura ja an bɛ segin o de kan an bɛ wulada in na baro kɛ o don na أعوذ بالله من الشيطان الرجيم an ye taga ɲini ala fɛ a k'an kisi ka bɔ danfɛn in na dabi dugu ma n'o ye ibilisa ye a sigiɲɔgɔn man di janwa di ɲɔgɔnya na بسم الله الرحمن الرحيم o kɔfɛ an b'a sinsin ni taliba masa tɔgɔ ye ale min bɛ su ko ka mun kɛ ni ala min ye kow latigɛ ka ban ala ka jɔn wɛrɛ se t'u la o de kama a b'a fɔ kuranɛ haya dɔ la a ko ma yafatahu llahi mina nasi mina rahmatan fala mumsika lahu wa ma yumsik fala mursila lahu min ba'dihi wa huwa al-azizu al-hakim a ko ne ala ye fɛn o fɛn hɛrɛ o hɛrɛ kɛ n ka jɔn dɔ ye ni y'i sɔn bonya min na k'i sɔn dawuda min na a ko ne ala kɔfɛ jɔn wɛrɛ tɛ se k'o minɛ i la bilen se bɛ to yen ala kɛlen ka maa dɔ kɛ fɛn dɔ ye ko ale ala kɔfɛ ko maa wɛrɛ tɛ se k'o minɛ i la bilen ko k'i jɛnatigɛ ko foyi tɛ yen bilen وما مرسل الله من بعده نينا يجي فني فنان على كفه سيتي كوري كفن دي فنان ما كنت على كفه on the point avec la kafo aba wasoko toli lillahi kone de here kenne jamaati ni Allah ati da ono ako adi oni asiti yebla ko ay wele amma ko la nga kaay wallahi mawjabi mamunun tigarane la ka bane alala ka fawra ni la ku batu ko kene alaye ku jigita ni ka kene ala tay ala ko akana ko fe salabi kulli jahannam madakir ako sawni atigi bɛ bi sa wa o bi to jahannama kɔnɔ k'a sɔrɔ se foyi t'u ye o de kama ala ko a kana jiri bato jiri tɛ ala ye a kana kɔ bato kɔ tɛ ala ye a kana dulo bato dulo tɛ ala ye a kana kalo bato de tɛ ala ye nin bɛɛ lajɛlen ye danfɛn minnu minnu bɛ tigɛ daliba masa ye ala ko lahara don a bɛ fɛn minnu bato diɲɛnaya k'olu bɛ taa fɔ aw ye lahara a ko ala aw yɛrɛ kun t'a kalama ko ninnu ma bato yɛrɛ ala ko aw bɛ o bato ye hali n'a y'o bato k'u tɛ se ka o jaabi o i m'a ye a ko o kɔfɛ tuguni ni maa min sara ka kaba ko siga t'a la saya bi kulu jahannama da kan ye kuranɛ ka ɲi a y'a jaabi o la n'ala sɔnna an bɛna tɛmɛ n'o ala ka kuma والصلاة والسلام على رسول الله o kɔfɛ an bɛ tɛmɛ ɲini ka nɛmɛ ɲini kɛ danfɛnw na mandi zebul abidina an bɛ ala deli a ka nɛmɛ k'a bɛ safunɛ bɛɛ ye nabila isa ka bɔ na adnani bɔ na abudumanafi bɔ na
كلاب البنا عبد المطلب البنا عبد الله البنا محمد رسول الله البنا نعم قال الله سبحانه وتعالى على من السكرة على سبب فأول ما يريد من يعجبك نعلم أن يعتزيه والله نعم لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة وعلى كلا دي أول كانغالا تجلى بجمعني باربانا على كلا كلا توي أجوبة بكلاي على كلا كلا توي أمنية تجاي على كلا كلا توي على قوي مينجا أنو تفا والله ليه كان مثال كروكا دي كلا ولينا سامرين لنا يا بلا فنقولوا من أبوه ما فنقولوا كلا تقوليما والله على كلا كلا توي ما سبني ليه على كلا كلا توي هاشمية مسكالة فراتي على موت كرامة والله لا يسأل ما سوى تافه عليه ركعت الميدان ولكن أكثر بدو كده أيام مامون الله بدو جودو أبويا سعى كله دكتور ليه تبي أبونا ما يشوفلا أكمل مولى مسوي أبوك ناسي مامنا أيه سعى كله يفلا تلوبان ناكو نيا بيرو شوالا بروفيد ماكو أبوا مسوي ماكو إسلام نيجي إسلام يبيو نمامو بيلا أقول لي فرندوي أنت لا أنت بلاكادي كرسامو كسلامي أبو أنت براجيس يا نتلو بتاعتي تقول تقولي أكيد كابولا كنا شوالا أقول لي نجيب ماي أنت لا جانا دي سيبه منو يا أنت براجيس ألو فنا يا ده ويا بلا فانسي كمان ako sai ba do flandre fe no ya drama baradiso ya ko fanamo saka kula ndunena foga na sellama mo fana ko saka kula baradu ni ngono shita kalama ako nimu fana na musu anan traina musu de uka ala ko kapo anya sadi kata ni ngore na no ya do de na fa du na mo saka kula klara ka sadi kata boyro corona non utaka ne mena ala kira ka saido kelera kimi no wa kelera kama ya manu so on bamuru dale de dolichema jiko pro fale balaba ko ayati dia ko mina sa no ko bena wali bulo ko ta dale dore bulo ko ya be ni bulo ko fala ko ni ndaga bunne ta kadi ni ma sero fana mo jawere bulo ko ta o ko kana adna ma kadi ni fana ma utoro la face ba ko ni tigal ma ngale ma ti Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar la ilaha illallah muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam Allah ko to itika salame ala mi je inni ka katire ala fe ko fa tiye akaki salame no ma ke ala ko iya haramu mun ya ma ngara ma nya ke haramu e fana ma ya ayamun yutli wallahi ayata ala la akamin yutli ala ko yesode لا أكره في دين موتي جابوا على كجنة نيو يزرو على كتنة وين حرامكوي متى كجنة فمن شاء لا يجا دوارا فكذا ربه ما بان من ذلك على الدائرة المفيد ما نيجا كتاب كوي نيجرا سلامي شاف النبي نيجرا كافر كذا كافر الله بيركا تسمعنا موتي ما جابوا على كجنة والله Abi family. Otuma na nyenya nyanya. Oya ala kirakas awasiraya tabere badi. Mo nyenya kanu ala sembe kiyi. Ni ya kanu ko ala ni gene islami uye. Oda kama alikamala nakuri do basa ala ni tamani se. Ikan bembo konya ko hanu de na konya. Ikan mane fona sheko. Ala hende ikuloka
kɛ ninnu ye a k'u ye ala kɔfɛ i k'a kɛ ne n'i y'o kɛ ka ban ala b'a fɔ de n y'a fɔ e la jɔn o jɔn b'a kɔniya dɔ ma ko ala e sɔnna ka nin di ma ala ka ne to yan ala ko bɔn y'a kɛ haramu ye fɔlɔ bari fa'alu lima yuridu sami allahu liman hamdahu ala bɛ maa kanu k'i jaabi min ka di ala ye wallahi a bɛ fa وفي ذلك فليتنافس المتنافسون أقول مغوبي نغوكف ومفهم على كل نبتو ngaje mbaye ala ko namba kutola ngaje warti ala ko sabana to mekelenzo ngaje ma ala ko la utoi ala ko kanga ka nyongo ko mamuna anyine de alijire tayro nyumaye jume pa ka nyongo ko mamuna ni mami ya tawta ala nyinila ala ko ede fendigu no so here mai wai kai die wai kai la bare baba wa fɛn min bɛ fɛ ɲini foyi tɛ diɲɛ la nkalon mɔ dalen don sɔrɔ o sɔrɔ bɛ diɲɛ la n'a ka ɲi ni ala y'a d'i ma ni fila don a walo i ka kelen ni diɲɛ mɔ i ka kelen bɛ k'i balo bilahi tɔɔrɔ tɔɔrɔ bɛ ala ka jɔn la tɔɔrɔ saba don nanga tɔɔrɔ saba da k'a d'i ma a tɔɔrɔ fɔlɔ i ka nafolo a tɔɔrɔ filanan i furumuso a tɔɔrɔ sabanan i wolodenw ni ninnu ma kɛ ɲɛɲɛ ala ko siraju ye haramu ye o ti siraju tigɛ mama ba mɔɔ hakilina ye jumɛn ye n ka woloden caman sɔrɔ ne n ka cɛya n ka kɛ faama ye n ka kɛ waritigi furumusow joli bɛ i b'a fɔ ne kelen fila saba k'a ta naani fo ka duurunan ta kelen ma ye a b'o dutigi kelen i sen ti bila siratu kɔfɛ k'a sɔrɔ i ka mara kelen tɛ na ala ko haramu dutigi kelen e denkɛ dara ka sunɔgɔ a ye seli fafo seli a m'a seli a ye fitiri seli a m'a seli e t'o kalama ala ko siratu ye haramu ye dutigi ma k'a sɔrɔ i den bana seli ma k'a da ni dutigi yɛrɛ min ti daga la bi e na se ko bila a y'a janto maratigiw bɛ ala bolo komi baganmɛlaw jo fa n'a ba a tɛ nin ye wa lafiya bi a wa jo jamaden ni cɛkɔrɔba kumana cɛnin fɛ dɔrɔn lafiya b'a fɔ e tɛ kisɛ i yɛrɛ ka ko ka gɛlɛn sanji kun bɛ mɔgɔw ka da la wa n'o kɛra dɔrɔn bɔ a b'i jaabi o mɛ lafiya i ti sa fiyewu fo jo ka mɛnɛ don i la ni saya bɛ sɔrɔ i bɛ min dɔn jo bɛ na se k'a ka da la don a terikɛ dɔ bɛ na o b'a sɔrɔ a bɛ ka jouer min o bɛna ko jo tɛ se a b'a ka mɛn yɛrɛ c'est la vie qui est ja ama ba o bɛna gɛlɛyaliw kala i la o bɛna saraka bɔ ye la jɔ sigilen kulu kɔfɛlen ka n ba tɔnso kami kunkolo o bɛna saraka bɔ ye a ye hinɛ an yɛrɛ la dayɔrɔ kama a k'a denw ka kama a ye ala ko don a denw kɔrɔ yan'a ka sa ala ko maratigi kelen kana sen bila ye yala dɔw bɛ musoninjɛnin ko o musoninjɛnin bɛ seliji ta ka taa sigi a ka bolo la telefɔni lamɛn na koyi cɛ bɛ nin jɔ a da la k'a lajɛ ten o tuma e ma seli yan a ne ma seli fɔlɔ dɛ i k'i seli o bannen wa dennin tɛ seli koyi fiɲɛ kuna tɛ se k'a gɛlɛya k'a da dennin kun ni sunɔgɔ sera dennin b'i sigi a yɛrɛ bɛna dennin ye kunkolo dɔrɔn i ka ko in ye ale cogo di i ma ŋɛnɛ i t'a to n b'a mure sɔrɔ ina ala sɔrɔ a y'a janto la ala ti maa si nɛgɛ anw de fa nɛnina kan k'an ka datugu ala ko waqarna fi buyutikunna fala tabarajina tabarruja ila al-jahiliyyati wa ula a ko silamɛw silamɛmuso a ye sabati so kɔnɔ
kuranɛ dɔmɔ alimami dɔ yɛ mun ye sisan alimami mun y'a sabi alimami kamɔ an y'u lajɛ walahi a bɛɛ bi gafe n ko b'a dɔn ne ka min fɔ alimami tulo b'a la ka tɛmɛ aw ka bilahi ninnu ne b'a dɔn mɛ u y'a fɔ a ye an m'a mɛn de a ko musow a ye sabati so kɔnɔ la takalna ila al-jahiliyyati wa ula aw kana kɛ ko nin fɛn dɔ balo muso b'a kun fɛ mɛ nin filɛ nin dutigi in filɛ a bɛ taa yan fɛ muso bɛ taa yan fɛ a bɛ nin jɔ du kɔnɔ seti don den dɔ b'a fɔ seti bɔra ka di sɔgɔma a yɛrɛ bi to gabugu kɔnɔ k'a ka naso d'a yɛrɛ ye a b'a sigi a bɛ na dɔrɔn a b'a fɔ jelikɛ e kun taara nin bolo ne kun ma woro tila ko f'e ye don woro jumɛn i ka nin bɛ bila kabi dugu jɛra e ma dan tɛ ka mɛn sa nin ma ɲɛ olu b'a min a y'a jan dɔn na alikiyama jeli ka se k'i kunna wolo fiyewu a bɛ kungo de d'i ma o kama ala ye min fɔ na فإذا جاء صاحبته ala ko kuma na ne pɛrɛnna ma in mɔra don min sa ala ka jɔn a y'a sigi jɛni baw a bɛ ban a bɛ haalo ta dɔrɔn bɛɛ b'i da ka sa mɔgɔ min ja gɛlɛyara ala ni t'i ye baraji su t'i ye foyi t'i ye kɔnɔ kuma o do i bɛ mun kɛ a y'a jan don na ko ne b'i bɔ يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبه وبنيه أقول دوفا أقول دو ko putigi b'i jɔ k'a furumuso ye n'a y'a furumuso ye dɔrɔn ala bugu dugu ma yɔrɔnin bɛɛ ko a ko ala kana nin ɲɛ da ne kan i t'a fɛ muso min ka bɔ i t'a kalama mɛ i b'i dogo la dutigi b'a co dɔrɔn ko a ko nin tɛ ne ka siri ye a denkɛ ala kana siri ye da ne kan dutigi bi boli k'a dogo seyidu la don n y'a fɔ ye n ko maa den jugu de ye n'a ma kɛ den ɲuman ye i ma n'a tɔ sera seyidu dɔw ma i ma o jugu bɛ yen i balani so ka fiyɛ o jɔ joli bɛ yen a kɛra don kelen min a n'a bɛ selila su k'a ɲɛna a bɛ na balani so sigi